Yalao ko Iran bora kamun ke est-ce que AES bi se ka kɛ kabako kodo de kɛra Iran ni Ameriki ka kɛlɛ la Malien ani ɲɔkuma AES jamaw ani ɲɔkuma amena kuma o yɔrɔ de kan bi Iraniens ka jamanadenw de bɔra Américains ka président ko k'a bɛ taa Iraniens ka jamana courant bɛ bɔ yɔrɔ min na u ka centrale comme électrique yɔrɔ nin na Iran jamanadenw de bɔra ka taga i da ye kono u b'olu ka jamana bombarder k'olu bɛ sa u ka jamana ɲɛmɔgɔw nɔfɛ Malien ne Segu Tunkara ni ane ɲaji bɔdi diɲɛ bɛɛ dabali banna Amérique dabali banna France dabali banna diɲɛ bɛɛ dabali banna jamanadenw de bɔra yana ko an ka ɲɛmɔgɔw faga a y'a fɔlɔ anw yɛrɛ la Malien u ka jamana maa bɛɛ de bɔra u ka jamana ne m'a fɔ Asimi Goïta ɲɛna ngo ka jamanadenw armée u ka jamana ɲɛmɔgɔ bɔra ko jamanaden minnu bɛ fɛ ka marifa ta ko mɔgɔ bɛ maa miliyɔn kelen na maa miliyɔn 14 o de taara tɔgɔ sɛbɛn ko ka marifa d'u ma k'u b'u ka jamana défend Allah ni ɲɛmɔgɔ ɲɛna jamanadenw bɛ tugu i kɔ o de kɛra Iran awa Sulamaw de don dɛ Asimi Goïta ni capitaine Ibe ko k'a tɛ Sulamaw fɛ Sulamaw de filɛ ka diɲɛ sankɔrɔ ta bi République islamique Iran o de filɛ ka nin kɛ bi Sulamɛ jamana de don mais Sulamɛ jamana mun don u m'u sigi dɛ u m'u sigi ka u ma taga ta kɛ misokɔrɔ dɔrɔn u ye baara de kɛ bi u ni Amérique ka kɛlɛ la bɛɛ lajɛlen y'a ye CCDF kɛra mais u ye baara minnu kɛ cɛ nin kan wallahi adamaden bɛɛ manifin wallahi foyi tɛ yɛrɛma hɔrɔnya bɔ Allah foyi tɛ yɛrɛma hɔrɔnya bɔ première puissance mondiale Amérique u n'o ye kalo kelen de kɛ u bɛ ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn tinba u ko k'u bɛ fɛrɛ ka sa k'u tɛ sɔn jɔnya ma parce que u ye baara de kɛ munna jamanadenw sɔnna k'u bɛ sa u nɔfɛ Allah AES an tɛ se ka nin yɔrɔ lajɛ de yan parce que ɲɛmɔgɔ tilenna di wallahi ni ɲɛmɔgɔ tilenna jamanadenw bɛ ɲɛ nɔfɛ ni ɲɛmɔgɔ tilenna jamanadenw wallahi u hakili bɛ lafiya u bɛ se ka mun y'a to bi Iran bɛ se ka drone dilan bi Iran bɛ se ka fɛngɛ mobile dilan bi Iran bɛ se parce que ɲɛmɔgɔ minnu sigira u nana u ɲɛsin baara di ma u mana wari dun kama u mana sunguru tigɛ kama u mana ko somɔgɔ ye nin ye ko n bɛ bila yan fɛ u mana o kama u nana de k'u ka jamana la avancer Allah o filɛ o bɛ yɔrɔ min na bi ni y'an farafin nin an b'an ka tigɛ an fana bɛ se ka kɛ o an fana bɛ se ka kɛ koyi organisation dɔrɔn don wallahi farafin jamana bɛ se ka nin kɛ AES bɛ se ka nin kɛ mais problème ye mun ye n'i bɛ ko kɛ k'a kɛ tiɲɛ kan wallahi ni tilennen ni Ala la cɛ Ala bɛ barika don i la u y'u bolo di u ka jamanadenw u y'u bolo di ɲɔgɔn ma di donc question posée ne kun ko yala o an bɛ question jaabi quoi ko Iran ye mun kɛ est-ce que AES bɛ se ka kɛ Iran jamanadenw bɔra maa miliyɔn 14 o de marifa ta k'u b'u ka jamana défend miliyɔn 14 a ye diɲɛ bɛɛ dabali ban diɲɛ bɛɛ dabali banna an ko Asimi Goïta ma n ka marifa di Malien ma n ka jihadistu kɛlɛ Asimi bannen bɛ est-ce que bi ni jamana dɔ wulila k'a bɛ taga Mali yɔrɔ dɔ gosi est-ce que Malien bɛ sɔn ka tigi da ye k'olu bɛ sa Malien si t'a kɛ billahi ni hali dugu wɛrɛ wulila hali ni Côte d'Ivoire wulila k'a bɛ taga Mali yɔrɔ dɔ gosi Malien tɛ bɔ jɔn bɛ bɔ u bɛ kuma n'u ye mankan mɛn dɔrɔn u bɛ boli mais Iraniens lajɛ Amérique pisano ni Iran ka taa kana mais Iraniens de wulila bi Donald Trump sɔnna ko Iran ka détroit de Dortmund ko k'a bɛɛ fɛ Iran Silamɛ bɛ Iran chrétien bɛ Iran juif bɛ Iran a bɛɛ bɛ Iran mais République islamique don Iran juifs ko k'olu bɛ Silamɛ ɲɛmɔgɔ k'u b'u fɛ u ye communiqué kɛ ne a bɛɛ bɛ ne bolo yan parce que jamana ɲɛmɔgɔ tilenna di alors qu'olu ye minorité di u ye ko bɛɛ kɛ k'u bɛ rébellion créer jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye bi
ira jamana denw ma so ka jamana ka fara kalo kelen super puissance fla de be ku gushi kalo kelen mais jamana ma fara fla jamana denw ma jamana bla o kelen ye jamana ma fara fla et américain me bombardement na wakati mina ka soro iranien be dans les rues be ku ka jamana défend ou be ka wuli ku be saw ka jamako no fait est-ce qu'en franfou bi se ko kaya est-ce qu'en franfou ba ke ne abe dugu kelen mina ko ba ka Burkina Faso di ni ko ki be ta capitaine kama Burkina bo be sa capitaine no fait parce que capitaine n'a qu'à défaut be ay bara do ke ango tien fo il a fait de bonnes choses ça il faut le dire yeah bien yele mali no me tien re la amoro na ko bi ay woro ay ko chamanke o tien ni mais malla Allah hal ni Mauritanie ko ka be na Mali frappé comme Mali on ga bo ka manifestation ga mo cité bo parce que mo tikeli no asimina mo cité sa ko asimi fa président la anya be iranya mo ko banula a giri na fenga nunu warte ni chigu ils n'ont pas d'argent hein billahi ou maliksi fleur foyi wara be jamana drone kama parce que ni be fait monnaie kara boy ka jamana na wallahi asimi ko ta fanga ta dum an bolongo monnaie ro de be na bo an quoi tellement dusu tienne ne de kungo ne ko nga lube de do armée la billahi ne kumbe asimi fanga ta dum na kumbe fe malien be ça dit que anga terusu kele ku gen alu kasa yere kana ye Mali kono wallahi ala nyabe benga ningela o de kuma an kono ala on na droga ke mo kele ka mo bla nyona ka ala ato nga doni kasi sa ala ala on décele mbe hali citerne se ku sécurisant fi parce en fara la di en fara la di nan kuma fara o kunte kew ay iranien mo ne boyer la arabu jamana nafigi demunu kuma nafigi denyala a chité sala ni be sulome laki ka ere don mo me ka sulome ere défend bio irandi a sulome dugu fefe be a ben nafigi jahilu de du arabu dugu ni nchama be abe atlantique be nafigi wudi iranien fle bulu ujija Donald Trump tara baguma America wera kumena Trump genga bo fangala wula ko ga destituer ka boyi akuma u chara yoro ne ba munga ni fo Trump be ga munga American te ka Iran kele de Trump de be ga Iran kele ayre ga kele personnel lo sur américain chita ka soutenir le peuple américain est un peuple honnête mo fa nabi ni ba moko sobe ya saraka boy ba de américain de ma wallahi les américains sont très gentils mais on nyamoko nous des problèmes ni wallahi. Donc, quand on fait un peu de Iranien ou liga joke, ou y a une négociation qui n'a pas de ko et détroit d'Ormuz ko au contrôle de l'Iran ma obise ga daola. Trump soro bema parce que ou fasa jadi. Tiara ma de ibi ni be ferebe sa ou ka bunya moko chama sara o ma reculer. Ni anga nya moko kelen fla sa bebe sara. Billahi tallahi. Ni ya nga nyamoko fla saba faka doro bebe sira beba ko awokan sona uyu ka nyamoko joddul faka ko ko tere kili kalu buga jamana bechi ku tere kili parce que buga jamana fe ni ya jamana don fana be jamana kanu nyamoko abe parce que be kuma sa be malien na fido oh malien nya asimi janfa malien ma asimi janfa de asimi de malien janfa asimi nga malina fruta ka di sunguru bawma ni ran kuyo ke samba soro uyu ga duguchi ema jugu serana jugu a kuma te sonya foli ma ni me ka kuma be ka énerver quoi ma me kuma bla oro la o kambe